Sirifi wayo Haidara sirifu Haidara
اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد وسلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي تغينا على فيك أبوشتاني تورما كان سنسيني على توقو بركامي ka kisi ni nema ɲini ala fɛ a k'o kɛ an kuntigi Muhamadu ni a somɔgɔ sanuman ni a ka sahaba ɲuman bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ jama bɛɛ don kira mantoya la. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatulahi. An b'a deli ala fɛ min y'an sigi hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la. An b'a fɔ an ɲɛna ko an bɛ mawuludu ale kuncɛli kɛnɛ kɔnɔna na. An b'a fɔ min ma ko duwawukala wulada in na ka bɛn le 21 deuxième mois 2011 ma stade omnisport la. Awa bɛɛ b'a kalama cogo min na an y'a fɔ an ɲɛna nin kɛnɛba in nin bɛ labɛn Ansardine international fɛ san o san ni ka nin kɛnɛ in sigi mawuludu hukumu kɔnɔna na alakira bange nisɔndiya yirali ala la ni a bɛ ɲɛnɛmaya an karamɔgɔ fɛ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara international. Ale fana ye baara in ninnu ta ka baara in kalifa jamakulu dɔ la an b'a fɔ min ma ko comité directeur. Ale n'a ka sous commission caman minnu jɛra ka baara nin kɛ fo ka taa se bi donni ma. O la sani an bɛ don baara kɔnɔna na an bɛna o mɔgɔw wele a ka olu dɔn ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kumaw ye. O la nin baara in n'o ye commission d'organisation du Mawlud 2011 a ɲɛmɔgɔya tun bɛ mɔgɔ min bolo a fɔ min ma ko comité directeur le président ka jɔ an ka ye. Awa ale de ye nin ye Modibo Jalo. Ale ka danga o ye Hussein Traoré ka bɔ Burkina Faso. A bɛ fɔ min ma coordinateur ka se ka baara bɛɛ lajɛlen kala ɲɔgɔn na Siaka Sise ka bɔ Côte d'Ivoire. O la an bɛ u fo u ka nin baara in na ko ala k'a kɛ baraji. N'an bɔra sisan ka se ka jama in bɛɛ bisimila kɛnɛ kɔnɔna na an y'a fɔ international ka kɛnɛ don. Président international Jawara Adama Jawara national ale bɛna bisimilali kɛ international ale tɔgɔ la. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Bado antenare la sura la kadama. Amin. Asigilare la kawli hera la kan sako dama. Ramu la ka manyefe. Sidani kana la ka dama ko la ka barka la kana ngama fitri wale kirana sumu wa bu yanko mo salli ala rasul. Bureau international tola. Ni folikaye ka di nabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ sen ye a yɛrɛ se kɛnɛ nin kan ka na i sen jɔ a Seydi Usman Sherif Madani Haidara la ka na mawuludu ɲɛnamaya a fɛ ka dugawu ɲini a fɛ. Bureau international tɔgɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye. An b'a ɲini ala fɛ an min bɛ mɔgɔ mɔgɔ la kɛnɛ nin kan min ni ala tɔ bɛ bɛn karamɔgɔ bɛna dugawu min kɛ ala k'a minɛ an bɛɛ ma. O kɔfɛ an ka invité d'honneur minnu bɛ yan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka taa se imama ɲɛmɔgɔ ma ka taa se an ka jamana yɛrɛ faama bonda bɛɛ lajɛlen ma ka taa se an ka polisiw ni an ka gardiw bɛɛ lajɛlen ma
an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye ala k'o sara u ka fanga ala ka jidi ala ka denbaya ala ka barika don la u y'an karamɔgɔ bonya ala k'u bonya u y'an karamɔgɔ bonya ala k'u bonya kira n'a somɔgɔw bonya kama sali ala la o kɔfɛ an b'an balakaw fo u ye baara minnu kɛ mawlidu kɔnɔna na vraiment an b'o fo k'u barikada den barikama bɛ ala bolo ala k'a d'u ma u ka denbaya ala ka barika don la ala k'a ne an faw kan bɛn ala k'a ne an kɔrɔw kan bɛn o kɔfɛ an ka invité ba min bɛ an cɛla yan n'o ye imam Sise Jigiba ka bɔ Côte d'Ivoire an b'a fɔ k'a barikada il est le directeur général de Radio Bayan Côte d'Ivoire a nani senjɔ an ka kɛnɛ kan an b'a fɔ k'a barikada a y'an karamɔgɔ bonya a sara bɛ ala bolo ala k'a sara o kɔfɛ an ka foli bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye an ka invité d'honneur fana bɛ yan n'o ye l'ex président international El Hadji Sana Abdullah ka se an ka grand frère ba yɛrɛ ma n'o ye Aruna Kulubali ye an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye u ye an karamɔgɔ bonya ala k'o bonya Mamadou Bande fana ale ka mɔgɔw ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don bɛɛ la o nana dugawu min ɲini ala ka dugawu minɛ o bɛɛ ma ala ka segin n'o ɲuman ye ala k'u lakisi karamɔgɔ y'o kalifa ala ma ala min tɛ kalifa cɛ an bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ la ka hakɛto ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa tankara dibere dɔ bɛ an bolo yan ka bɔ Côte d'Ivoire k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma an ka président international n'o ye Surakata Salamataw ye ale bɛna tankara bere nin di an karamɔgɔ ma hakɛto k'a yira mun na k'a yira bɛɛ la ko an bɛɛ bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada yani kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a d'a ma hakɛto bɛ nin kan sɔli ala rasul a tigi ma fa diɲɛ bɔrɔtigi ni lahara bɔrɔtigi i ye ala ka diinɛ jigi ma fa basande ni tangaranbere dilanna ka d'i ma ivoiriyɛnw ma fili bari ala ye e kɛ tangaranbere ye ni ka diinɛ kɔlɔsi bil alamina a silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ nin bere in na tangana bere ka silamɛya tanga ka bɔ juguw ka basiw ma ka silamɛya tanga Sherif Osman Madan Haidara ni tangana bere a bɛ kuma min kɔrɔ fɔ o de filɛ Sherif Osman Madan Haidara a ye silamɛya tanga ala kira y'a bila minɛn min kɔnɔ wa a y'a bila Sherif karamɔgɔw ye silamɛya kɛ seli ani ala kota ye ko ala ka hinɛ ka bon ko a kana gɛlɛya mɔgɔw ma ko ala bɛ jurumu bɛɛ yafa ko wa baara fɔlɔ min min filɛ lahara k'o ye seli de ye Bahawudin e ko silamɛya k'o ye da ala la i k'i tile wa ala ye kiri tigɛ e ni karamɔgɔw cɛ ni aya den fila ye o aya fila filɛ maa min ko an ka silamɛya kɛ ni seli ni jurumu ye ala ko cogo di innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya a ko maa min ye silamɛya kɛ k'a fɔ an ka seli kɛ ka jurumu kɛ ala ko maa min jurumu tɔ bɛ na a mama i k'a dɔn k'o tigilama bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ a ti balo a ti sa e min ko a ye da silamɛ a ye da ala la a ka tilen i k'a dɔn ala ye kuma min fɔ o la wa man ya'tihi mu'minan kad amila salihati fa ulaika lahum darajatil ula jannatu adnin تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى صدق الله العظيم أكون مامي إسلاميك كدا على لا كبارا يمانجه كو تيجي بنا كبلا بلاسي كورة تلونا على بلو كاتيجي لما دو الجنة وعلى كو على بين مانجلو سرا ني مامي كلني أيدرا كلبنا ني على يدو جانمنا على جوبيلا سو ما متندكدو والسلام أو أمبي تشامفو international bora ka bisimilali kɛ ka laban ka tangana bere di karamɔgɔ ma Musa ka bere ala kira ka bere do don mina fana a bɛ maga minɛ ka bolu kari sisan an bɛna kuma di haut conseil ma an fa Bamusa Ture ale bɛna kuma haut conseil islamique du Mali ale tɔgɔ la اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم جماعة أنت لنا خير الله لك أنت خير الله أنت غير خير الله لك أنت خير الله أنت بكوني خير الله خير جدي جميع غير سبب كان لس شريف عثمان مدان حجرة لك تيجان داما لك كنا داما لك لبان كل داما أنا أنصار دين بلا جلي أنت بكون فناي ميني فناي تدو دي
rasul sallallahu alaihi wasallam a bonya ko so na kanu ko so ambe bato mi ga ala ka labi do fa fa ngara balo sa ran kono sheriff iga sigilla ala ka labi ami fa fa bana ala ka jabi iyo de ni andale mala fana abi jabi ambi foli folo Bamako suraka so plan ñaare la ka foli di Bamako mara kuntige ma Bamako gouverneur ka foli di ministre de l'administration territoriale ma ka foli di Bamako maire Bama ka foli di premier ministre ma ani Mali gouvernement bela jene ka foli di jamana ñemago ma président de la république chef de l'état ka fo ka warimando ana ka gouvernement bela jele u be ka deme minge ka dina segere kala kanu tara fanga ala ka jidi jamana ala ka jidi ni wasa ala ka jidi ni korta jidi li tabati albi ala ka do faraka ka foli di jama fɛn fɛn bɛ yan ka foli di bɛɛ ma sirifiw ka foli d'aw bɛɛ lajɛlen ma o bi daminɛ e yɛrɛ Seyid Sherif Usman Madani Aidara ka foli di ma ka foli di sirifi bɛɛ ma Sherif Usman Madani Aidara i ka carte min dira ne ma o tɔgɔ duuru in de b'a kan Seyid Sherif Usman Madani Aidara i ka jate ni mɔkɛ ka jate kɛra kelen i mɔkɛ ko ko duuru ye kelen ye a fɔra sababu min na i yɛrɛ b'a dɔn i fana ye tɔgɔ duuru in ta a bɛɛ ye kelen ye assalamu alaikum wa rahmatullah awa an bɛ an fa Elhaji Bamusa Ture ale fo conseil tɔgɔ la sisan an bɛna kuma di an jatigiw ma Latis Ture ale bɛna kuma Turew Ɲarew Darabew an jatigilakaw Bamako yan k'a Ture ni duna bisimila ko ɲuman o bɛ a kuma da dugu kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم نكرك تنين نيما نتنا فوليك ngasa mbena kuma do fodro kam go hakilla jigi abe ne deme classifier ka fo surakato sofla tola anan jetila ko tola aban deme ka fo mbe min da o kuma in kan sirifike min sigilen filɛ nin ye an bɛɛ lajɛlen y'a seere a bɛ mawuludu kɛ don min jamana in kɔnɔ a ye mawuludu k'a ka soju la o don banburutigi jɔlen bɛ k'a garde a bɔra ka soju la a nana ka du kɛnɛ ma a bɔra ka du kɛnɛ ma a nana n bɛɛ da kan a bɔra n bɛɛ da kan a nana Korofina balontan kɛnɛ kan a bɔra Korofina balontan kɛnɛ kan a nana Mali balontan kɛnɛ kan ala de bɛ se k'o kɛ ala kelen pe de bɛ se k'o kɛ an kɛra o seere yan wa an bɛ k'o seere lahara maa o maa bɛ nin kɛnɛ kan ne b'a ɲini aw fɛ a bɛɛ ka wuli k'aw jɔ a k'a fɔ ala ye a ka certificat in to an bolo a k'a fɔ ala ye a ka certificat in to an bolo a k'a fɔ ala ye a ka certificat in to an bolo a k'a fɔ ala ye a ka certificat in to an bolo awa ala ka nin bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kuma fɔ ko ala b'o bin n dalen b'o la a kɛra cogo cogo musoba dɔ bɛ kɛlɛ kan ala b'o kuma kan minɛ certificat ala k'i to an kɔrɔ video in baraka kosɔn sali ala rasuli Ture fo k'a fɔ ko ala sɔnna certificat ni a bɛ to an bolo o kɔfɛ an bɛna kuma di an ka débutants ma Yaya Haidara honorable Yaya Haidara ale bɛna kuma débutants tɔgɔ la n'ale bila yɛrɛ débuté الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم أمبرماو السلام عليكم نينكنا كما منو جانغو ala ya munu grete ka fana jamu ke haidrai na ngwa me kuma ni kene nga ka gele na boma no ngazana do ko chenti baden fe ambiya alhamdulillah rabbil alamin ambe mauludila anga kira amba bangni ni sojala na chenre la wallahi ambiya fana parce que amba do amba nga certificat sura Sherif Usman Madan Haidara ka nyedaka parce que nyanye dalaka abanga limane o frage ala de ba sharia latif ka kuma kofɛ ne yɛrɛ tun t'a fɛ ka foyi fɔ parce que hami kelen min bɛ ne na bi o ye ala ka nin certificat in ala k'a mɛn an kɔrɔ parce que nin ye fɛn min ye Mali bolo Mali t'a dɔn nin ye fɛn min ye Ansar bolo ne yɛrɛ fɛ Ansar t'a dɔn a tɛmɛna yɔrɔ min kan bi a bɛ yɔrɔ min na bi a tɛmɛna Ansar ta ya kan
a tɛmɛna mali silamɛw bɛɛ lajɛlen taya kan a kɛra diɲɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka jigi de ye ala k'an mɛn an kɔrɔ an m'a fɔ an kun fɛ parce que an ma médaille do bi ka n'an sigi fauteuil kɔnɔ yan depuis an b'an ka motonin na an bɛna an jɔ kɛrɛfɛ k'a lamɛn ala b'a sariya fo ka na se bi ka na bonya k'an yɛrɛ ye k'an sigi yan ni ko b'a la anw de bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ye silamɛya ye kɔnɔjɛya de ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ in kan yan fɛn fɛn ni hami fɛn fɛn nana ala kana mɔgɔ si wuli n'i ta ye ala ye anw taw wuli ala ka bɛɛ lajɛlen ta wuli sirifikɛ in ala k'a mɛn an kɔrɔ an y'a ka duloki bolo minɛ n'a ye diɲɛ nɔgɔya ye cogo min duloki bolo in b'an bolo ala kana b'an bolo fo a ka alijinɛ kɔnɔ sirifikɛ in ala k'a kanda ala k'a kanda ala ka barika don a la ala ka barika don a kɔ la ala k'o k'a ka alaya kama ala k'o k'a yɛrɛ ka cɛfarinya kama ala k'o k'a ka kisɛya kama ala ka diinɛ ye sallallahu muhammadu an bɛ dan nin yɔrɔ in na min sharri shaitani layin rajim bismillahi rahmani rahim ikhwani wa akhawati fillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu foli tɛmɛnen kɔ barka saba min bɛ foli la an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'a don an ka sigi la mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ in kan ni hami ye a dogolen n'a bangenen an b'a ɲini ala fɛ ala ka hami bɛɛ lajɛlen wuli n bɛ kuma nin kɛnɛ in kan an ka ɲɛmaaba tɔgɔ la n'o ye Muhamad Maki Ba ye ka d'a kan Allahu subhanahu wa ta'ala ye ɲɛmaa d'an ma ijma la n'o ye ɲɛmaa saba ye a belebeleba o dɔ ye Usman Sherif Madan Haidara ye k'a daminɛ Mali kun fo ka taa bila a kun na a denmisɛnnin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan tɔn 140 ni kɔ o bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya taara k'a di Usman Sherif Madan Haidara ma ko a ka jɔ denmisɛnninw ka faya kɔrɔ ko ka d'a kan k'a bɛ se ka faya jɔyɔrɔ fa o tuma a b'o jɔyɔrɔ min kɔrɔ silamɛw bamananw b'a f'u ka bamanankan na ko ni samaden wolola i ɲɛna yanni i ka duwawu k'a ka barika ko la k'i ka duwawu k'a ka siko la ala y'a ni barika wolo ka ban o tuma ala ye barika d'an karamɔgɔ ma an b'a ɲini ala fɛ an minnu ye ijma waajulikɛlaw ye an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ nin kɛnɛ in ka serifukɛ ka duwawu k'an ye a sen dara sendano min na ni ala ma saya s'a ma joona ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna a ma hami min b'a la an b'a lase fo saya o tuma o de bonyamasegin don ijma tɔgɔ la silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a k'an ka serifukɛ ye n'o ye Usman Sherif Madan Haidara ye k'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ala ka barika don a la ala ni alakira barika Qur'an barika sallallahu ala rasul wassalamu alaikum alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah an b'a dɔn an bɛ aw fo ni silamɛya foli ye ka nɛɛma kisi ɲini alakira fɛ ala fa k'o ka kira ka nɛɛma kisi don alakira ma kuma caman bɛ anw fɛ nin kɛnɛ in kan yan foli ni dugawu de b'an fɛ k'o fɔ bɛɛ ye foli in ye jumɛn ye maa o maa n'i ye kodɔnma ye n'i ye nin jama in lajɛ k'a ta kabini faama ni diinɛ ɲɛmɔgɔ ni jamana kɔnɔmɔgɔ ni jamana kɔkanmɔgɔ n'i y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ o bɛɛ lajɛlen k'a ka mawuludu kɛnɛ jama to a kɔ ka jɛn o kɔ ka na mɔgɔ yɔrɔ la mɔgɔ min ni cɛsiri b'a la mɔgɔ min ni faso ka ɲɛtaa kanu b'a la mɔgɔ min ni diinɛ ka ɲɛtaa kanu b'a la n'o ye Sherif Usman Madan Haidara ye ka n'a ɲɛnajɛ k'a ka ko ja don a la walahi anw fɛ o ye fɛnba ye min bɛ nɔ bɔ hakilima dusukun na n'a bɛ fɛn jira silamɛw ka bɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a b'o de jira ala ma silamɛya taara ɲɛ n'a bɛ fɛn jira Mali ka ɲɛtaa ani sous-région bɛɛ ka ɲɛtaa a b'o de jira ala k'u bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ n'a bɛ fɛn jira hasidiya bɔli jama dusukun na a b'o de jira ala ka hasidiya bɔ an dusukun na vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin na ka tila ka kuma laban kɛ n'o ye Sherif Usman Madan Haidara yɛrɛ ye ale min y'a ɲɛmɔgɔ ye a k'a dɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a ko sayyidul qawmi khadimuhum
mɔgɔ ɲɛmɔgɔ e de mɔgɔ ka baarakɛla ye i bɛ jɛ ni mɔgɔ ka bɔgɔli ye i bɛ jɛ ni mɔgɔ ka bili ye f'u k'i kolokolo a yɛrɛ y'o kala ale de y'an kalan na an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman di an n'a ma an bɛ dugawu k'a ye ala ka limaniya ɲuman di an n'a ma jama marali o sabali ala k'a di an n'a ma cɛ dɔ nana ala kira ɲininka ko ala kira rasul aw sini ala kira ko la taqdam a nana tuguni a ko aw sini a ko la taqdam a ko aw sini a ko la taqdam cɛ dɔ nana kira ɲininka ko kira k'a ladi kira ye kuma kelen dɔrɔn de f'a ye a ko kana dimi kɛ sabali ba ye a ko n y'o faamuya dɔ wɛrɛ fana fɔ ye ala kira ko la n tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye kana dimi fo siɲɛ 3 ala kira ma dɔ wɛrɛ fɔ cɛ ye a kana dimi kɔ o la ne yɛrɛ fana b'o an ka karamɔgɔ ladi n'o ye a kana dimi dimi kɔrɔ ye jumɛn ye ni fɛn kɛr'i la a kunu walikazimina alghayza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muslimina an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye an bɛ dugawu kɛ nabaa bɛɛ lajɛlen ya rabbi an ka jamana ala k'a taa ɲɛfɛ ala ka diinɛ taa ɲɛfɛ silamɛw ka bɛn min bɛ mali kɔnɔ n'a daminɛ ne ye nin ye ya rabbi ala ka n'a segin kɔ tuguni ala ka san wɛrɛ ta taa ɲɛ ka tɛmɛ nin kan ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma k'an dugu karamɔgɔkɛ kɔ ya rabbi ala kana an k'a ma fitiri wale ala kana hasidiya don alisu kɔnɔ wasalamu aleykum wa rahmatullah ani baraji sisan an bɛna kuma di an ka bamakɔ misiriba alimamiba ma n'o ye elhaji kɔkɛ kale wa ka bisimila ka daminɛ 2 dugawu kɛ silamɛw bɛɛ wa rahmatullahi wa barakatuhu ta'ala wa alaikum salam wa rahmatullahi silamɛw ala k'an kunna diya ala ka limaniya d'an ma ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka hamina ko nɔgɔya ala ka nin sigi kɛ jamana in ma hɛrɛ ye ala ka sigi kɛ jamana ma hɛrɛ ye so an y'a fɔ yan nɔ an ko hali n'a danna nin ma mawudu kɛra an wasara mawudu kɛra an kɔni bɛ jɔ ka barika da de kɛ ala ye nin ye ala yɛrɛ ka latigɛ ye nin ye ala ka nɛɛma ye ni ala ye nɛɛma k'i ye i k'a barika da an b'a dɔn fɛn fɛn nana yan nɔ a bɛɛ nana ni limaniya ni kɔnɔnajɛlenya de ye ka se karamɔgɔ ma o dugawu ɲini ala k'a dugawu minɛ an ma ala k'an kunnadiya ala ka hamina ko nɔgɔya ala kana mɔgɔ si bɔ yan nɔ k'a sɔrɔ o jurumu n'o ala m'o yafa ala kana mɔgɔ si sigi yan nɔ o ka segin ka taa k'a sɔrɔ ala m'o mago dilan ala ka karamɔgɔ ala k'an ɲɛ ma la ala ka an sutura ala ka limaniya d'an ma ala ka hamina ko nɔgɔya an ka lahara dunko ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ala k'u kɔtɔ nɔgɔya ye an bɛ nin fɔ nin bɛ kɛ jamana o jamana kɔnɔ ala t'o jamana labila ni sigi bɛ kɛ jamana o jamana kɔnɔ ala t'o jamana labila ala k'an ka jamana taɲɛ ala k'an ka jamana kɛ jamana hɛrɛma ye ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga ciba kanu sɔn sallallahu alaihi wasallam الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين أما المو ما كمان فرقنا إنكايا أما شريف كفو كعنصر ديني فو مكرمه فمن كما شريف كسرة كنيكه o tɛ wajuli dɔrɔn ye dɛ a ye tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ye ko mɔgɔw ka layidu ta surɔ a y'a fɔ mɔgɔw ye yan nɔ k'u ye dɔgɔtɔrɔso jɔ ni layidu in tɛ n'i tun y'a wari di mɔgɔw ma u b'a dun ko u ye misiri jɔ ni layidu in tɛ n'i y'a di mɔgɔw ma u b'a wari dun o tuma na fɛn min tora sisan ni aw ma min ye parce que an ma o joli t'a la sirifiw de bɛ se k'o yɔrɔ ye n'o ye layidu wɔɔrɔ ye ka di mɔgɔw ma ale de y'o ye parce que a bɔra olu de ka so olu de b'a dɔn a y'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw y'a minɛ o de kama u sera ka nin kɛ danganiya bɛ ne yɔrɔ n'u ko k'u bɛ mali k'u b'a entrer kɔgɔ la u b'a kɛ parce que layidu b'u bolo layidu tɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo i tɛ se ka baara kɛ baya layidu wɔɔrɔ in de kama sirifikɛ sera ka mɔgɔ ninnu lamɔ mɔgɔw bɛ nin jama in na bi an bɛ ka kaba sahaba minnu na o dɔw ka limaniya ka bon sahabaw dɔw ta ye ne y'a fɔ n'a ma diya maa min ye n y'a fɔ sahaba ala kira ye mɔgɔ dɔw bila kulu ka uhudu dɔw na ko an sera kafuru la a kana jigin n'u sera n'a kana jigin mais kuma min na u jiginna o tuma ala ye mun kɛ silamɛw la mais sirifikɛ y'a fɔ kɛnɛ in kan ko maa si kana bi tigɛ bi bɛnsɛn bɛ mɔgɔw la mɔgɔw ma sɔn k'a bɛɛ parce que u limaniya fɛn min ma o y'o de baara kɛ u limaniya fɛn min ma u y'o baara de kɛ o tuma an bɛ ala fo ala ye sirifikɛ d'an ma a ye min fɔ an ye an y'a mɛn karamɔgɔ min bɛ se k'a to karamɔgɔ wɛrɛ b'i ka jogo jugu bila sirifikɛ in de don
mais ayo ke mun kama parce que imam ali ala kira ko ana madinatul ilm ali babuha o danya de sigo ke mbota ma wara tiska ke o kuma slamau karamo yana ka kuma tamafo aya fo mo ye kuka layduta no karam mali bika aljine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akani darunya fla kuma sanmana siga shitena zuriyatan ba'daha min ba'din sisa amina kuma di anga shirifuma anfa Mohamed Mambe Aidara alebina be bismillah umwageka kene konana abe mikoro lale kana mun tanfa ayo kane kuma ba janga janga do kai ala ka hera kan nai ala ka na tuma gwe ala ka na jigitu ala ka barkara bido horon kama kuma na kuma kula nya bi ba ka do ga shlamawi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillah ya ba ya gal allahumma arhamani ala ya gal balakrama arahim ala ka ya gal sidna yuruma alhamdulillahi rabbil alamin sidna yuda akashuka kama jikoro arhamani rahim da hinak ma biranguna malik yaumiddin ka jak ma biranguna iya kana budu ango allah wa yaksuna wala kira ihidina ala ma angisira sirata ka sirama isami tulimbe sirata lezina miyem ko ka sirai ani amuta ala nemana alaihim mu'minunga gairul magdubi alal mafun alaihim mu'minunga wala dalina mu'min masrifiu amina alaka domnama ya ayfatu anna muslimatu mainatu ruzihi ila rabbikin aradiyatan mardiyatan fadikuli fi badi wadikuli jannati ya ayfatu anna ya unnu yukul ma kabira unziu aysaki ila rabbikin tawtaba mama aradiyatan ya jamai mardiyatan jawma fadikuli ana udo fi badi dona wadikula jannati ala jekona Allahumma ya ma nazina ala ma ngishira ma nazina ka bisibauka wala tuhalikuna ala kana halaki min junubina ala kana kana yurumuye wala min junukara kana matai ya rabbi ya Allah Allahumma ya Allah asiturna ala kan sutura sol jamili bisubra chenye tudunye biya so ina ya akran lahra Allahumma ya ma atu man nasradina ala kama ademe ma mislamo deme Allahumma ya Allah atu man nasradina ala kama ademe ma mislamo deme Allahumma ya Allah atu man nasradina diga ma ademe ma mislamo deme wa kujul mani ala mo ko maluka ma labla ma mislamo labla a kujul mani ala kama maluka ma labla ma mislamo labla wa kujul mani ala kama maluka ma labla ma mislamo labla amina ya rabbil alamin birahmatika dakan dakine ya arhamar rahimin ya hibatu bama subhana rabbika mun wasaniyane be arabul hijja alle boyatigiye amaga osema yasifuna amama nagasedigiyami wa salamu kisi ala mursalina wa rahma walhamdulillahi wa ba'alahu ta'ala rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi المسلمين والمسلمات تقابل الله عبادتنا واجعلنا من عالي الجنة السامو عم فلله ساما أنت عن براجي أفرا من فرا يقول ويعمرون بالمعروف وينهى عن المنكر صرف كي عيود اسرمنا عيود اسرمنا ودي اسلامو تقعرا كدارا كنا يعمرون من فرا وفرا لك رأي كواكا صحابة دو لمو ولو من لمو عفنو لمو نافع ما بيولو لامي مرالي كندا عفنو ياسر سلم الداما سوما فاي جرما فاي أيولو لمو نجمع لا إله إلا الله محمد رسول الله ولو فنادي بايا تعالى كرايو بايا بيتو أنصارنا معذروناو ala kira hijira le ka tamaga ansar ni muazirura unaranai la idu tarafoy iko mi jamaa ka cha kuma nango amba fo ka cha atimi wa bi bwara ala ma mera sawama ndogoni nu barka du yo mufo ala ka barka do ndogonu na ala ka barka do ndogonu na ku ki haklitu korokera ka ku haklitu ara kira barka ko so صلي على رسول an bi cɛ ka fatiha ta ka sɔli an ka mustafa kan an bi sɔrɔ ka don dugawu bondaw kɔnɔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره آمين. wala sa silamɛw an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an bɛɛ sababu ma ala k'an sago d'an ma ala k'an laban ɲɛ sɔli ala rasul ka kɔn baara daminɛ ɲɛ an ka foli bi naba bɛɛ ye maa o maa y'i sen da i kunna i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini ala fɛ ala sago ala ka ne ni aw bila o kan an ka diɲɛ bi ɲɛ sira min fɛ a n'an ka lahara yarabi ala k'an bila o sira n'ala y'an bila ka ala k'an minɛ an bolo an bɛ dugawu kɛ an ka maabaw ye minnu nana kɛnɛ bonya an bolo jamiyat ansar dinil islamiya an bi a ɲɛmaaya so fo ka ta président international la ka taa se président bɛɛ lajɛlen ma ka taa se u ka bureau ma ka taa se u dɛmɛbaaw ma n'o ye tɔnden tɔ ye nin tile damadɔ in kɔnɔ ɲɛmɔgɔw bi sɛgɛn min kɛ a n'u bi dekun min na an ɲɛ b'a bɛɛ la a bɛɛ bi kɛ ala de kama nka mɔgɔ bi mɔgɔ fo a ka baara la o de la an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn u sara bɛ ala de bolo ni mɔgɔ ma min dɔn ala b'o dɔn o b'a fɔ an b'an ka jatigiw fo turew ɲarew daravew an ka foli bɛ a bɛɛ ye u ka ciladenw nana an ka kɛnɛ kan ka na an ka kɛnɛ bonya a diyara n ye commune 1 au conseil islamique président nana ani Bamako dugutigiw ka ɲɛmɔgɔba an ka foli b'a ye ani Ayidara yɛrɛ jatigikɛ an ka foli b'u bɛɛ ye an ka député minnu nana fara an kan an b'u fo an bɛ imam kɔkɛ kale an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn a ye kuma minnu fɔ a diyara an ye a bɛnna an ma a sara bɛ ala bolo an karamɔgɔ a n'an baarakɛɲɔgɔn diinɛ sira kan n'o ye Ustaz Jigiba ye ka bɔ Côte d'Ivoire an b'a fo k'a barikada El Haj Mahamud Bande a ka ciladen minnu nana fara an kan nin baara in na k'a ko bonya an bolo an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn a nana ni haut-parleur minnu ye ka na bila kɛnɛ in kan a bɛ tan bɔ amplificateur hakɛ min bɛ yan maa t'a da dɔn Bala Baraji ale de y'an dɛmɛ ni nin bɛɛ ye ala ɲɛda kama a sara bɛ ala bolo ala b'a sara fana o kɔfɛ a ɲɛ bɛ fɛn minnu na ka ji vaporiser ka kɛ mɔgɔw kan o kɛn bɛ kokura ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ
ko kura dun do fana ni ji denw de ma caman ti ni ɲɛtɛ kosɛbɛ n'i taara Makan Arafa do u bɛ nin de communiquer fan bɛɛ fɛ hali ni a dɔw ti o dilancogo nin tɛ kelen ye i b'a faamu ye nin bɛ fraîcheur min di adamadenw ma a bɛ mɔgɔw kisi ko caman ma tile kɔrɔ nin ye fura yɛrɛ ye Umaru Sogore ale de kɛra nin sababu ɲuman ye a n'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw a y'a ye dekun min bɛ yan tileko la ale y'i miiri a bɛ se ka sumaya ɲini k'a di silamɛw ma cogo min na pour que dɔ bɛ se ka bɔ mɔgɔw ka dekun na funteni na Umaru Sogore a n'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ye nin baara in de kɛ u sara bɛ Ala de bolo alijinɛ nɛɛma Ala k'a d'an n'u ma an tɛna kuma janya n yɛrɛ sigi bɛ ni bloki min ye n'i ye nin baga kɔni ye garibu kan na dɔ ɲɛ b'a ma ko Ajara Couture Ajara Couture de ye nin don ŋana wula in na Ajara yɛrɛ a ka baara ye finikalaw ye baara wɛrɛw b'a la min do Ajara Couture an bɛ dugawu k'a ye Ala ka hɛrɛ k'a ye a ka baarakɛyɔrɔ Ala k'a yiriwa a ye layidu min ta Ala k'a dɛmɛ k'a dafa mana an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ɲinɛ an tɛ siga fiyewu dugawu minnu bɛ kɛ a tɛ bin dugawu kɔrɔw ma bin nin jama in tɛ jɛ ka foyi fɔ Ala ye min bɛ bin o de la ni mawuludu kun sera tan mawuludu kalanyɔrɔ la n y'o fɔ aw ye u bɛ karamɔgɔw de wele waritigibaw u bɛ hali bi n'i ye Yamani arajo so ta walima u ka télévision so ta kabini mawuludu kalo jɔra fɔ bi u bɛ ka mawuludu kɛ Yemeni waritigibaw de bɛ yen milliardaires minnu bɛ karamɔgɔw wele ka n'u sigi k'u ka mawuludu kɛ ka kuma Alakira kan ka kuma Alakira ka denbaya kan ka Alakira valeur fɔ karamɔgɔ caman de bɛ na salon cɛ dɔ bɛ yen a ye min di karamɔgɔ kelen kelen ma mawuludu la a bɛ bɛn anw ka yan miliyɔn 300 de ma karamɔgɔ o karamɔgɔ donna a ka so ka kuma kira kan anw a ye wari min d'i ma o ka wari la a bɛ bɛn CFA miliyɔn 300 de ma cɛw tɛ kelen ye dɛ o barika donnenw la sa fo ka t'o sa k'a denw sa an karamɔgɔ i tɛ se olu la bilen i mana kɛɲɛ n'o bali ye n'i y'o juguya ka ban i ta tiɲɛna Yemeni o la u bɛna ni jiw de ye dɔw bɛna n'u ka sumansiw ye dɔw bɛna ni u ka sokɔnɔminɛnw ye an y'a ye dɔw yɛrɛ b'u ka marchandisiw ta minnu ngɔlala ka n'a sigi kɛnɛ kɔfɛ mawuludukɛyɔrɔ ninnu na mawuludu dugawu minnu bɛ kɛ barika bɛ don ji la n bɛ fɛ ka min fɔ Ala y'a seere ye Ala tulo b'a la n bɛ segin a ka lahara an balimakɛ dɔ sera ne ma ne y'o fɔ a ye siɲɛ caman ko ne tun bɛna avion sɔrɔ nka a tiɲɛna fɔlɔ kɔni an balimakɛ dɔ nana a taara ne fo lakɔliden don a ka ekɔli banna diplôme b'a bolo mais a ma baara sɔrɔ a ɲɛ gannen don parce que ni baara t'i bolo jamana in na yan i bɛ sɛgɛn dɔɔnin a degunnen don a ko ale ye ne ka wajuli lamɛn kabini a bɛ ekɔli la a ni jɛnna n'a ye nin ye tiɲɛ ye nka a yɛrɛ ni ye min fɔ a ye nin kɔni ye tiɲɛ ye nka e tɛ se k'a kɛ dɛ ale kɔni tɛ se nka a dara la kamalen ni wajuli bɛ kɛ yɔrɔ minnu na a bɛ taa ye a nana mawuludu kɛnɛ kan yan ale ye ji ye mɔgɔw de bolo a ye ji ye mɔgɔw bolo a gɛrɛla jitigi ji feerela dɔ la k'o ka ji kelen feere a ma n b'a dɔn dɔrɔmɛ 5 en tout cas ji manani ninnu o ye kelen feere a ma a ko a bɛ ka nin de fɔ ne ye a ko Ala
nin kuma min fɔtɔ filɛ nin ye ala e y'a dɔn tiɲɛ don ne yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ don ne dalen don a la nka ala ne tɛ se dɛ bi kɔni ne tɛ se nka ala ne sɔnnen don a ma o tuma na ala a kɛ nin kuma in bonya kama nin ji gɛlɛya min bɛ ne kan i ka n dɛmɛ a ka wuli kama ale de taara ni ji ye a terikɛ dɔ ko a ma ko a ka visa ko gɛlɛyara a ko e pourtant ko fɛn dɔ b'ale bolo ko a kana a ye ji in dɔɔni d'a ma ko a k'o mu ka taa foyi t'a la mawuludu ji don yan a y'a mu ala y'o ka visa ko nɔgɔya o ye bonyakan ye o diyara a la sɔɔni ale yɛrɛ kɛra mori ye sa a sigilen don an karamɔgɔ ni maa o maa kamana gan dɔ sera ma a ko a ye banabaatɔ minnu wuli a ko ala de b'a hakɛ bɔ bilahi n bɛ segin a ka lahara a ko mɛ n'a sɔrɔla ne bɛ sɔn ale b'a dɔn ale y'a sɔrɔ ne ka kalanyɔrɔ de la koyi ne kama de ale y'a sɔrɔ mɛ ale nana dɔɔnin de di ne ma ne ka da ale la ka ji minɛ k'a kɛ ka n ko n ka avion ko ŋaniya la ko a bɛ sɔrɔ mɛ ale bɛ ka a fɔ ne ye a degunnen don quoi parce que a bɛ ka douter est-ce que Hayidara bɛ da ne na ne ye ji minɛ ne ko n dɔgɔ n ko avion sɔrɔla n ko kana siga dɛ n ko walahi min ji in bɛ avion sɔrɔ a ye min y'ale yɛrɛ ye bi solo ala de b'o dɔn mɛ ne ye n ka ji minɛ komi a sirilen don mana fitininin de la ji dɔɔnin dama de don ten a caman di maa ma min bɛna di karamɔgɔ yɛrɛ ma o dɔgɔyara ta yarɔ bɛrɛ ti di maa ma ne ye n ka ji bila mɛ ala de ye n seere ye ala tulo b'a la ne ma siga a la seconde kelen bilahi ko nin ji in yɛrɛ de ye avion nalen ye ma siga fiyewu el haqa'iqu daqa'iq fɛnbaw t'i ye ɲɛna o ka dɔgɔ kojugu e ɲɛ bɛ sɛbɛnkuruba in de la ani dagaba min nasi donnen don la belebelew ka dɔgɔ amin solo anw min ŋaniya ka baara dɔn ŋaniya bɛ se ka min kɛ wallahi misili tɛ se k'a kɛ ne ye ji in bila bakɔrɔba de kama de don a jɛn de don a dɔ de donna ne n'o ye kuma dɔ kɛ nka n ye ji in bila n ka dɛbɛ kan n kɛrɛfɛ dilan kan n jiginna ka jigin dugu ma n ka so kɔnɔ yanni n ka yɛlɛ ko kaba fiɲɛ wulila ne y'a sɔrɔ u ye ala minɛ ka ne ka dɛbɛ ni fɛnw cɛ ka don so kɔnɔ ça fait u ma ji in jate fɛn ye u y'a fili quoi ne nana ne ye n ka ji ɲini ji ma ye ne ko of wa ala ma kiti ne wala fɔlɔ manil far manil jabbar manil qahar manil muhi manil mumitu manil nasir wahid amin solo ne wal siga kun da ala dɛ parce que ŋaniya ale y'a miiri de ala de y'a fɔ a ye ko a kana ale yɛrɛ wulila ka na ka Hayidara kanu ni hɛrɛ ye ko fɛn dɔ b'ale bolo Hayidara kan ka hɛrɛ sɔrɔ o sababu la ne dar'o la wallahi ala kun t'an janfa nka min ma se o ma se ne ka ji tununa o la jitigi minnu bɛ kɛnɛ kan n yɛrɛ ka jini nalen don ŋaniya mɔgɔ ka dugawu bɛ minɛ n'i ka ŋaniya de i ye ŋaniya ɲuman min siri ala b'i ka dugawu minɛ n'o de n'o tɛ ŋaniya jugu tɛ dɛ yanji tɛ dɛ taa zamuzamu min alikaba kɔnɔ a tɛ foyi ɲɛ
mɔgɔ ŋaniya de b'i nafa o la an bɛ bɛɛ fo jitigi minnu nana n'u ka jiw ye minnu nana ni sumansiw ye minnu nana ni fɛn o fɛn hali wari min b'i kunna yan wallahi o n'i ka sokɔnɔ wari tɛ kelen ye siga t'a la fiyewu billahi siga t'o la dɛ i ka yan dɔrɔmɛ 5 ka kusa i ka so 5000 ye bi sabu ala ni mɛlɛkɛw yengelen don ka yafilɛ bi Mustafa yengelen don ka yafilɛ bi ka fara ala ka jɔnɲuman minnu bɛ kɛnɛ in kan muso minnu jantoro ka tafe bolo la cɛ minnu y'u ka kurusi jala kɔlɔsi mɔgɔ minnu halala b'u kɔnɔ olu de bɛ kɛnɛ in kan dugawu min bɛ kɛ a ti bi Haidara kama tɛ dɛ aw kama don o la dugawu kalan an bɛna s'a ma sisan ka ŋaniya ɲumanw siri k'a ka ŋaniya kurakuraya ka tuubi kurakuraya ani ala cɛ mɔgɔ si mana kɛ cogo o cogo adamaden fɛn dɔ b'i la o man ɲi mɛ ka segin a ka layiduw kan ani ala cɛ mɔgɔ minnu fililen don dɔɔni i yɛrɛ bɛ min kɛ i b'a dɔn ka layidu di ko ɲinɛ saa tɔ ala ne b'o k'i sago la yan n ti walejugu kɛ fiyewu k'a ka layiduw kurakuraya dusukun na ani ala cɛ an bɛ dugawu minnu kɛ a ti bi n y'o fɔ a ye siɲɛ caman o de y'an sigi yan n'aw ka dugawu tɛ bi t'an sɔrɔ yan dɛ a kana ɲinɛ ka dugawu kɛ garibukɛni ye moriya m'an sigi yan domaya m'an sigi yan n y'o fɔ a ye siɲɛ moriya m'an sigi yan dɛ wallahi ala tulo b'a la n b'o de fɔ anisaru karamɔgɔw ye tuma bɛɛ u kana siran ala kelen bɛ yen ala kelen b'a bɛɛ ɲɛ u kana siran bolitigi ko tɛ jotigi ko tɛ morijugu ko tɛ subaga ko tɛ faamajugu ko tɛ ni ala b'u bolo k'ala ka tiɲɛ fɔ a ka jɔnw ye u kana siran dafɛzi ɲɛ kabakolotigi bɛ yen a ɲɛ b'an na kabakolotigi bɛ yen dɛ ni ne ye nin fɔ dɔw b'a fɔ u t'a kalama o de la tuma caman b'a fɔ ka ala kɛ n gere ne filɛ sigi yɔrɔ min na nin hali n'a sɔrɔla n bɛ n ka nasi dɔ yɔrɔ dɔn walima sebe n y'a ɲini ala fɛ ala k'a tiɲɛ sisan wallahi mawludu in bonya kama ala k'a tiɲɛ sisan sebe ma ne sigi yan nasi ma sigi yan ala ko n'a ye n da kɛ n b'a ta kɛ o de la a nana n'a ka jɔnw ye u ka n'a ka kuma lamɛn dabali tɛ dɛ ni dabali don ala k'a tiɲɛ dabali tɛ o tuma na n'a ye n bɛ nin fɔ an ka wajulukɛlaw de u kana siran u kana nata ni natara i mago bi sa u kan'u tɛgɛ jan jɔn ye a jannen kɔ ala ye u k'a to ten i bɛ kuma mɔgɔ min fɛ n'a y'a ye mago b'ale la i bɛ min fɔ a ye a ti bonya a bolo a ye si kɔngɔ na a kana fɛn fɔ maa ye hɛrɛ bɛɛ bɛ ala de bolo ala ɲɛ b'a la a ma ɲinɛ dɛ ala ɲɛ b'aw la a ma ɲinɛ ala ye masa min ye ala tɛ ɲinɛ o tuma na o la sa nin kɛnɛ in kan sisan ani nin waati in na ala yɛrɛ sɔnna fana bi ye ntɛnɛ ye a ka musafa bangedon ka na an ka dugawu kalan bɛn o ma k'an ka ala wele bɛn o ma k'an ka ŋaniya bɛn o ma an dalen b'a la dugawu ninnu ti bɛn abada maa o maa ye ɲuman kɛ an ye maa o maa ye mawuludu bonya min kɛra anw ye min kɛra mawuludukɛla wɛrɛw ye an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ hali mɔgɔ min ye kala ta ka bɔ mɔgɔw ɲɛsira la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ mago ɲɛ ala k'a n'u sutura ala k'a n'u wasa an nana ni hami minnu ye ani an nana ni ɲinifɛn minnu ye ka jira ala la an b'a ɲini ala fɛ mawuludu in bonya kama ala m'a bɛɛ dilala an bɛ dugawu kɛ an ka faamaw ye
k'a ta an ka président na ka na fɔ dugu ma n'an bɔra yen sa an bɛna dugawu kala mɔgɔ caman ye sira ɲini ko ni dugawu kalan kɛra ko an ka sira d'u ma u kana siga fiyewu u n'Haidara ye ɲɔgɔn ye u n'Haidara ma ɲɔgɔn ye Haidara sɔnna an jɛna n'a ye silamɛya tɔgɔ la ani mawuludu tɔgɔ la ani Haidara n'a ka denbaya tɔgɔ la ko sira dira naba bɛɛ ma minnu bɛ fɛ ka taa ala k'u bɛɛ ɲuman don ala k'u bɛɛ ɲuman don ala kana tɔɔrɔ se mɔgɔ si ma ala k'o k'an ye ala kira bonya kama an ka jamana o jamana an ka sous-région na ani jamana wɛrɛw la ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ala ka balawu bɔ a bɛɛ kɔnɔ ala ka u bɛɛ ala k'u bɛɛ ala kira bonya kama an yɛrɛ ka jamana n'o ye Mali ye an b'a ɲini ala fɛ Mali ala k'a kɔrɔta a denw ala k'u kɔrɔta gɛlɛya o gɛlɛya b'an ka jamana in kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ nɔgɔya bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka na ala k'a d'an ma ala k'o kɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul an bɛ fɛ ka dugawu kala an ma ɲinɛ kɛnɛma mɔgɔw kɔ minnu ma se ka don ani kulukan mɔgɔw minnu bɛ kulukan kabini surɔ fo ka se sisan ma kabini surɔ fo ka se sisan ma u bɛ kulukan ye ayiwa an bɛ dugawu k'u ye ala k'a n'u dɛmɛ minnu ma don yɔrɔ sɔrɔ omnisport kɔnɔna na n'olu bɛ kɛnɛma olu bɛ ɲini ka caya sokɔnɔmɔgɔw ye mais u k'a dɔn i ka surun an na i ka jan an na dugawu minɛ bɛ ala de bolo ala k'a n'u ka dugawu minɛ a nana ni fɛn o fɛn ye ka na barika ɲini n'o ye yarabi ala ka barika don o bɛɛ la a ka ji ninnu ala k'u barika ye a ka sumanw ala k'u barika ye a nana ni wari minnu ye barika ɲini kama ala k'u barikaw ye maa o maa fana ye dɔrɔmɛ di k'an dɛmɛ n'a ye wajuli kɛnɛ kan yan an ka sow kɔnɔ sira o sira kan an ka faamaw b'o la ka taa se ala jɔn caman wɛrɛw ma ala ka bɛɛ mago ɲɛ ala ka bɛɛ mago ɲɛ ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul an bɛna dugawu kalan ala k'a minɛ an bolo san o san an ka laada la an bɛ fayida dɔw di aw ma cadeau don mago ɲini kow don mɔri feeta tɛ baasi ye dɛ nka ne bɛ fɛ a yɛrɛ ka k'a ka mɔriw de ye n'a taara anw fɛ anw bɛ nin si de kɛ o tuma na n'an y'a da yɛrɛw ma n'a gɔn'i bolo n'i y'i ŋaniya far'i kan ala bɛ sɔn an b'a di ala de kama ani ala kira bangeni bonya kama pour que a ka kɛ jɔyɔrɔ ye an yɛrɛ bolo ala ɲɛkɔrɔ lahara ko an y'an kɔnɔna jɛya Muhamadu mando ye san o san kabini an ye mawuludu daminɛ kabini an filɛ nin wula in na dugawu kalan min na dɛ a kun bɛ kɛ jatigikɛ Ture de ka da la a sigilen filɛ nin ye an kun b'a kɛ nin de ka da la o kuma kun ka kala nin wulada bɛɛ a kun bɛ kɛ Kisima Ture de ka da la Madinɛ Kura o denkɛ de sigilen filɛ k'a minɛ o kuma fɔ bi mawuludu o mawuludu a kuncɛyɔrɔ la dugawu kalanyɔrɔ la an bɛ an ka fayida di mɔgɔw ma o kɔrɔ an bɛ cadeau kɛ nabaw ye nin min filɛ nin ye arakan fila don arakan fɔlɔ fatiha kalannen kɔfɛ i bɛ kulɔlaw siɲɛ 11 kɛ siɲɛ 10 kɛ kulɔlaw siɲɛ 10 ni i y'i jɔ n'i ko Alahu akibaru i bɛ fatiha kalan n'i sera wala dali na i jɔlen i bɛ kulɔlaw kalan siɲɛ 10 i b'i biri k'i kunbere minɛ k'i kunbere tu i bolo i bɛ kulɔlaw kalan kun siɲɛ 10 k'i kunbere tu i bolo o tuma na i b'a fɔ sami Allahu liman hamda mais yanni ka t'i te turu i wulilen k'i jɔ
ni ko sami Allahu liman hamda ititi te turu folo da idole bito ibi kulu wala ukala shenta ya famwa uruku kofe ina fo ni ikumbere mine iba kala shenta iwulile ko kabo uruku la iba kala shenta upmana ibi te turu ni tari te turu le ku ibi te to dugula e ka kala shenta ibi wuli ki sigi yani ka sigi ka taa sujudu filanana iba kalango shenta ibi soro ka taa sujudu filanana ka kala shenta arakan fila bi seli tale solo no ya soro marfa da shimbila ni sera katla ka soro amachila a cili maboble a cili mabo mbi segaka o ni mami yin nga ndi ma jabi bile de aba tulo ma joka yin sabu ni faida di utla kata kun karamo ko abi kay tugodi wa be photo fle wa karamo ti fe bo ma evli ayo arakan vlado ni seliji ta kadi jo woloka iba fo Allahu akbar ibi fatiha kata se wala dalilama ni wala dal nafo ibi kulu wala o shen tantugo ola ibi meremne ki mere tribolo kun yaye ambi wajulu ke fo ka ba mo dati de la alif shen ma na ti gasaza akara be kunwe bige aywa bismillah mbi segaka mba damne na ni eseliji ta ibini jo woloka inye shine korofe iba fo Allahu akbar ibi fatiha kala shenkile ka kulu wala shen tantuku fatiha la ni tlalo la ibi briki ipmeremne ne kana wuli folo de ibi kulu wala shen tangala ni tlala wala ibi wuli yaro ni ko Allah akbar ni wuli lola ita fo sami Allahu liman hamda ni yo fo kana ti te turu de idole twefo sami Allahu liman hamda fole ko ibi idole to ka kulo lo shen tangala ibi soro ka ti te turu Allahu akbar ite turu le ibi kulo lo kala shen ta ibi te wuli ki sigi yani ka ti te turu kun isigi le bi kulo lo shen tangala ibi soro ka ti te turu ite turule tenduru labana ebe soroka kulu wala ushen tangala ha ni tlalo ladu ibi flana yere keti obi ben kulu wala ushen kemema folo biduru flana biduru ye shen kemen soro sa rakan flala okmana ni tlalo la ibi salamu bla le ibi soroki tege jan ka kulu ala shen kelen dama kala shen kelen dama ka soro ka fo ala ye min bɛ ne fɛ ala nin de don i b'a jira ala a tigi la ka sɔrɔ k'i ka fatiya mun ɲɛna an karamɔgɔ ni marifa turulen don i la n y'a f'u ye n'i sera k'a kɛ k'a ban yan n'a tigi k'a ci o cili ma bɔ bilen ala k'a minɛ aw bolo ala k'a minɛ aw bolo ala kira bonya kama sɔli ala rasul ni y'a ka ɲinɛmaw du ka do ye n'a y'a kɛ n b'a ɲini ala fɛ aw ni ne n'an y'a kɛ ala k'a minɛ an bolo ala kira bonya kama sɔli ala rasul k'an ka hamiw jira daliba masala a bi ɲɛ bi ye ntɛnɛ ye musafa bangana ntɛnɛ an ka dugawu kalandon bɛnna o ntɛnɛ don kelen ma o kumana نرجو الإجابة إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله
رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا قد حضرنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك فعفد علينا ببركته خلال العز والتكريم وأسكننا بجواره جنات النعيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم وأجرنا من عقابك العليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبصحبه الأبرار والشرفاء كن لنا عونا ومعينا ومصعفا وبوعنا من الجنة قصورا وغرفا. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار ونجنا من جميع المخاوف والأخطار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار بلغ. اللهم وأوصل ثواب ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة والمولد الشريف زيادة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم في شرف آله وأصحابه وآل بيته الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أروح أبينا آدم وأمنا حواء وما تناسل منهما من أنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وسلم إلى روح من كانت التلاوة الشريفة لأجلهم وسببهم وجهتهم وأنت أعلم بهم منا خاصة وعلى قبورهم منك نور نازل مولانا رب العالمين أوصل اللهم ثواب هذه التلاوة منا إليهم واجعله نورا نازلا عليهم وجاف العرض عن جنابهم وأفسه اللهم لهم في قبورهم مد بصريهم وارحمنا إذا سرنا إليهم كذلك اللهم لهم ولمجاورهم ولسكان ترابهم ولسائر مقابر المسلمين ولنا ولوالدينا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق الدعاء علينا ولمن أوصانا وأوصيناه بدعاء الخير ولعبيدك الحاضرين السامعين ولكافة أهل الإيمان أجمعين وحرمنا على النار وحرمنا على النار وحرمنا على النار وتوفنا مسلمين وادفع عنا شر الظالمين وادفع عنا شر الظالمين وادفع عنا شر الظالمين وارمي الظالمين بالظالمين وأخرج من بينهم سالمين غانمين اللهم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. من استنزا أبن يوصل
abi ŋaniyaw siri an bɛna fatiya ta a ti fɔ ten wa o kumana a y'a ka ŋaniyaw siri an bɛ min b'aw la ni mɔgɔw bɔ a bɛ bɔ dɔɔni dɔɔni jango den kɔni bɛ minnu bolo an b'a ɲini u kana ɲagami ni denmisɛnninw ye jama na abada parce que denmisɛnninw ni i donna jama na dɔrɔn u ti fiɲɛ sɔrɔ tuguni den bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo an bɛ fɛ u ka sabali k'a to mɔgɔw ka bɔ u kana taa ɲagami ni denw ye jama na an b'o gɛlɛya u ma a b'a ka ŋaniyaw siri hami min bɛ min na bɛɛ k'i ka hami siri mais a kana ɲinɛ a balimaw kɔ minnu ma yan sɔrɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Murumi me ala bolobe, ni kala murumi me ala fe, o ye haydara.